Biye juma ye utukalo kilena ni samba fla ani mugani saba amun sokolendo ana mali kono mali koka mali kuna foni bololo sirofe mali kuna foni show mali kuna foni poenas mali kuna foni tv amba fo obla jiralini yantuma au bismillah oka kuna foni ya ukeneka kuna foni damnela femi ka do ka fo carbine ni ale kon be utiliser frigalo fe kosobe ani yiriden barakelo fe femi fruit ani legumu ye wala sa kase ku koni karaba mo jona kasega ukasika uga fero ke ka toro ba usoro ayera ka fo ko o koni keleme de kun bay kosobe bibina anga jamana kon nala kadaka abi femi ale koni bi matarafa kosobe fo ka teme adanka wayera ni wakati na ka koni ka kololo na ka de kun ka bunya na maya kon nala kadaka akololo tante abe yiriden koni karaba motugo mina ale bi se ka degun fana ani kololo chama se adama denga kenya ma kere ne alla shijela kaw femi ka do ka fo commission nationale des droits de l'homme du Mali ni ale CNDH ale koni yesi na bolke kata femi anga kasobona bifo yoro mako MCA ayera kafo ko keme serlepta soro ma keme shegi ani bisaba ni saba okoni ye danteme ko olu de be kason konnala kadaka ni afora ko mogo basaba ani keme woro de kanga ke kasola bita soro mogo basaba olu koni bi kasola de wogati kungurunin kono ni abifo mako détention provisoire ayera kafo okoni ote ben fio droit de l'homme sharia kiso konnala wa okoni ye dankari adama deuka akela kere nela o kasola do kadaka uni o fana manga hal na sorla ubi nyangi ni bolodika o koni yede kun bade kasola do ma kadaka femi kado ka fo o yoro la koni sanya te seka sabati farikolo kunda fo kata se kene ya koma wa absaka ke sababu ka de kun chamana se o kasola do ma absaka yere fa hakli jigi do kono hal na soro ube nyangi li yoro de la hal na soro bi glan yoro de la ko filu lakli absaka de kun wera wala se o ma mini glani yere la yiti gile fo ka yere fa hakli jigi do kono nala femi karo ka fo kasangani déclaration na publier mi kera utukalo cliff la sama fla ani mogan saba araba temene mi kala pare na fe ale koni ayira ka fo anga jamana constitution kurani o nouvelle constitution ko o koni ni constitution mini barabe ka kay ni wakati na ko ayira ka fo ale fe ko oluti kelenye ko kada kan ko barabe ka kay constitution mi tari constitution kurani ko absega na ni dekun chama ani nyogon famu balia chama ni anga jamana kono dona na tawla alla sur la CDAO keme ka dogon kele di Niger finitik la kama wala so ka se ko jamana nyama ni o Mohamed Bazoum ko seki kana anola jamana nyama yala araba temene utukalo klefla sama fla ani mo saba femi ka fo Senegal ministry mi nyashitendo jamana ko kanko mani o Aissata Tall Sali ale koni ayira ka foko luka jamana finitik la ka fana bina taka Niger na to ujen yorofi halibi kasagani baccalauréat 2021 jabi olu koni bolye ni kunafonia chama koni temena bololo sira kan ka dun chama di jabi bolla alna sorla do fana tunye ayira ka foko sokma dayna abibo nga kosarani na kunafonia bola ka yira ko femi anga jimna ministre so minyashine no kala ko olu koni ayira koni ko bi nege kayeta an wolonfla koni ala sona ma ko jabi bi boka bi ama fala ka jabi nyuma di examen kala bela jaralima formol ni ale substance chimique toxique ni ale beke moko fatulu la ni oye shuye wala sa ubese ka meka wakati chamanke ka soro umache morgu konnala anga jamana konnala ayera ka foko ferekala ni galando ani mangani ya juguni ma karongela dole konmi ota koke anga dumini fon la ni obe talike na masabola logo ubola fokata se yiride wero ma ani friuma fokata se jege sogo ani dunfen chama wero ma wala sa ubese ka me ubolo ni amasa kasoro amache amatoli fema asoro okoyi koni ko chejuke kada ka absika kololo chama la si hada madinga kene yama inafo nina kuliko deku mbola okofe hakili nyami absego fane nati adama deda absika farikolo ni abifuma ko po fari golo kasega deku si oma absika cancer bla mogola foka tracé sayama okoyi koni ko chejugu bay ama fo bela jirale ki fitanto iyerla mamulu beninga ni ajugu ya baranke ka foko ati foshinya uyere
kasanga ni minisma katakali ko ye kabo anga jamana konna la je kalo klem wan shigi samba fla ani mo wan saba femie casque bleu moko keme nani ani bioro olu koni ni olu bora Egypte jamana na olu koni tara kabo anga jamana konna la kadaka ukume gawo konna la olu koni usin fa kabo anga jamana konna la kasanga ni minisma katakali ko ama fo ukonna ko ni ko minisma katakali ko awale o koni sebede do obesera wa obekata ame do awrege minisma katakali ko fe ala ka benchama ani basigi nati anga jamana konna la Komanda Fatmata Kone ale yɛrɛ bangena janvier kalo tile fɔlɔ san 1960 anani Bamako kɔnɔna la ani ale kɔni ye faso filakana finita ni o kɛra san 1986 ni a kɛra komanda ye san 2019 wa ni a ye wulikajɔw caman kɛ an ka jamana kɔnɔ ni ale yira opération faso la min kɛra Tombouctou fɛ yen nɔ san 1994 o kɔfɛ a sen yera mission baw caman na ni o dɔ bɛ tali kɛ mission d'observation militaire des Nations Unies pour la stabilisation en République démocratique du Congo ni abe foma ko MONUSCO ni o kɛra san 2021 ale kɔni ala y'a miniji dɔgɔya utukalo tile fila arabadon san 2023 ka a si kɔni to san 59 la an b'a fɔ ala ka badabada dali nɔgɔya Fatumata Kone aiwa ni wagati na mun sogolen tunu ana mali kunnafoni bolo sirofɛ an b'a fɔ ni ne bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoni na aw minnu bɛ fɛ aw ka feerefɛnw ka lakodɔn aw ka cakɛdaw ka lakodɔn aw se ka u sɔgɔ mali kunnafoni direction commerciale la wa o kɔfɛ aw minnu bɛ fɛ aw ka foliw ka kɛ kunnafoniyaw laban aw bɛ se ka weleli kɛ nɛgɛjuru sira ni o ye 94 42 23 82 walima 53 27 99 89 an b'a fɔ aw ni ce aw ka lamɛnliko ɲuman na aw k'an bɛn tɛnɛ wɛrɛ ala ka juma timɛ ko ɲuman di an ma ala ka jaabi ɲuman di bakikɛla kelen kelen bɛɛ lajɛlen ma